Traoré marhaba somaw ka kɛnɛ tarasite yemaw bɛɛ haba eni ne i ka dɔn an bɛ studio Bami daw kɔnɔ nge an bɛ gurubinɛba in fɔ nin waati na Segu tiɲɛ i ka dɔn a yɛrɛ bɛ ka labɛnw na sabati dɔwɛrɛ tɛ min ye ka dɔn kalo tile 4 juillet kalo an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ Segu dɔwɛrɛ tɛ i ka dɔn Mama ale bɛ t'i bolo da mana la dɛ a banna Bami yɛrɛ ko ka voile mangamani ɲini ka di a yɛrɛ ma ko kɔɲɔ cɛ k'a ɲɛna ta n ko ɲɛna talen don ka ban min fi na an ba ɲɔgɔn na te o ko ni hali n'a taara n'a ye kalo salon la Yusu i ka dɔn bi ye kalo tile 22 ye dɛ i ka dɔn juin kalo don san 2021 bi ye tarata i n'a fɔ ladala tarata o tarata e ni ne an bɛ ka dɔn ɲɔgɔn sɔrɔ studio kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ kunnafoni di gafew olu kun kan ko kibaruya ka se k'o maana a bi sɛbɛn ka dɔn faransikan de la nka anw b'a yɛlɛma bamanankan la maaw bɛ se ka lafiya cogo min na t'a fɔ a ka se k'o dɔn kunnafoni ko sira la Yusu ani ka dɔn arajo caman tigɛ bi ɲɔgɔn bolo kibaruya bɛ se ka jɛnsɛn cogo min na o ye groupe renouveau ale hakilina ye k'an kana tɛmɛ dugu la fiyewu i ka dɔn kunnafoni bɛ se ka di dugu min na lafiya la ni k'olu bɔ kunnasiri la Yusu an bɛ taa kɛrɛwaninkaw fɛ arajo danbe bɛ yen a lamɛnbaaw k'u fɔ k'u waleɲuman don sɔgɔmana nin waati in na arajo i ka dɔn bɛnkan fana bɛ yen nin waati in na kɛrɛwani an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman don arajo baarakɛla bɛɛ lajɛlen jijɛninkaw fɛ jija n'a ka cɛ don nɛgɛ banbalen don nin waati in na an bɛ u fo i ka dɔn ka jijɛni n'a mara bɛɛ lajɛlen fo nin waati in ma se cɛkɔrɔba fara denmisɛn kan bɛɛ lajɛlen b'i sigi ka arajo kɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ min ye ka dɔn kibaruya sanuma k'a bɔ Bamakɔ ni k'a suru ka lafiya u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na Yusu an bɛ taa i ka dɔn Welesebugukaw fɛ yen faso kanu lamɛnbaaw ka a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn an bɛ ka dɔn Kolo Karimu fɔ a n'a ka filamuso an b'u fo nin waati in na ni k'u waleɲuman dɔn arajo Dakan ale bɛ maraka kungo i yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yen i ka dɔn an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Adama an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn an bɛ a bɛ yɛrɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn Adama Dunbuya ale bɛ kɔngɔ nin waati in na an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn n'an bɔra Yusu i ka dɔn tiɲɛjugu lamɛnbaaw a bɛ Amadi Daɲɔ ko fɔ Jurakaw fɛ yen i k'a dɔn kariri kɔnɔna na an b'u fo ni waleɲuman dɔn Danaya FM a bɛ Keɲeba ko fɔ Bujalo n'a ka cɛdenw an b'u fo ni waleɲuman dɔn Naro FM a bɛ i ka dɔn Mamutu ko fɔ an bɛ Mamutu Male fo ni ka a waleɲuman dɔn min ye an baramaw ye n'o ye Laginɛkaw ye olu b'an sɔrɔ ka sababu kɛ ale ka radio so ye an bɛ a fo timinandiya ni wulikajɔ la Buguni kunkan lamɛnbaaw i k'a dɔn an bɛ vie fo nin waati in na wulikajɔ barika ka bon ni sangani in kɔnɔna na walasa Buguni bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka Bamakɔ kibaruya sanuma sɔrɔ cogo min na ala n'i ka dɔn groupe renouveau sababu an b'u fo ka timinandiya la an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ yen denfurabɔla don Bafanda an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Yusu n'an bɔra yen Jongaga FM a bɛ Sogondo ka jamana ko fɔ i ka dɔn Mamadu Awa Gasama Yɛlɛmani Yɛlɛmanikaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an bɛ foli di i ka dɔn Dɔnba FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma u bɛ Karan ko fɔ i ka dɔn Zumana Keyita an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn ka Karan dugutigi fo ka alimami fo kamalen calatigiw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani bugutigiw an bɛ Karaka bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen Kara i ka dɔn Tobili tɔgɔ la an bɛ a yɛrɛ fo danti foli min na Yusu Tarawele marhaba ne ko gorobinɛba in don baasi t'a la kɔni ka arajo kuncɛ ni ka dɔn arajo ɲɛlɛni ye Segukaw fɛ nin waati in na i ka dɔn Makɔnɛ Baba Mayiga an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko maaw k'u cɔgɔrɔ bɛɛ ka anw sigira Yusu an bɛ gorobinɛ fo dɛ Bayini Fofana Tarawele i bɛ kelen d'a ma dɛ ala i yɛrɛ bila o fɔli la ala k'an kunna diya k'an bɛ tata fo bolokolo ŋɔnibɔ an bɛ fo k'u waleɲuman dɔn o bɛ kɛ Lajosi awa k'a dɔn an bɛ dugawu ɲini an mansaw fɛ o bɛ kɛ an bɛ dugawu ɲini awa an ka ɲɛmaw fɛ an bɛ dugawu ɲini an ka dɔnnibaw fɛ Lajosi i k'a dɔn jamana in hali bi a ka basigi jamana in ta ɲɛ ka sabati o de kɔnɔna na awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ awa k'a dɔn Segu ka bɛɛ lajɛlen fo Makɔnɛ ale tɔgɔ la ni ala sɔnna ma kalo tile 4 an bɛ girin ka taa Segu min an bɛ taa den kungo la ala ka a daminɛ fo ka taa se a laban ma ala k'a k'an bɛɛ lajɛlen jala bɛ gorobinɛ kunna dɛ jɔnni marambaga kɛ marambaga Mamadaw ne e kɔni ko ne jɔn ta ɲɔgɔn fɛ n kɔrɔkɛ kɛ jala sanfɛ jalatigi sanfɛ ne ni kɔrɔkɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ jɔ fo de kɛnɛ kɛ a tɛ tɛmɛ o kan baara ɲɛna sa anw bɛ i ka dɔn an ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan DJ minɛnw ka taa an bila an 2 na an de bɛ laso a banna Segu kɔni le 4 dugukolo ŋunan don dɛ
Lajosi awekado ambe minye atete au féminin ale be réalisation na bi awatapli touré amba fo sora kamso amba fo zanga ani wadi ngam fama na kan ara ngomi ne ma ngomi aya du e o kera sungolo de lawo ayo ki ko kura ko ni o donen moro du ene ko wa se ga ya bela handi ga ya bela Oba minye fusendawe ale be awekado minye arajo tasira fe nego krafe ba ale bulu ababulu de zeri nyere doake ka wala mondo kuyate awaketa minye ale be receptiona jamanu ku kefa sécurité renforcée minye lagareche je koroba ni mlegeninde minye je koroba ya amma fuka wala uzepitini amma fuka wala mondo Lajosi mante tamani kuna fone ande ko dakurunya kele ne re burange ikado draman alu kone akumana akumi nye bamba ci koro ye ku ye kembe ka shogal bagabagani wati na de shogal ko gala maiga abi premier ministre ko fo yusu ko minye kado benga sebe mi na tigano blakala alger samba fla ani ikado ta ani nduru wati la kai kalo aye san woro ko nzoro nga masi man nimisi wasa soro akoko ndalaw minye ikado mamun tarani nga ta tigano blake ko du fan simani misi wasa soro ni wati na de akuka mo okoni na minye ka do ka fo premier ministre min be franja fangala ni wati na afo ikado docteur sugal ko kala maiga o khali ko ni hakilina do fo ka bi do warete ako minye ka do benga sebe ngoni nye o ko ka laje hakli nyama jole na tuguni koy ba sablo ko ro do be abina fo lukan afale ni sugal ya ale ko ni kuma ngoni mvo kuma fole sema ikado akuma sendigi ale ko kale ma family ke sugal ka kuma ina de ko ka laje hakili sigine la chugudi oni duye ataka laje oluti do wara no fe abela jele bi se ka lawale ya chugumina o draman alu kone ka puma ko ni jumenye akomi nye ka do sema mawyo oluko koni te dangala do kibata kuma kui akoni mimbe ikado shogal ko kala maiga kono aka kana kede barsabula ni jate mine ke bi yoro chaman be atika do bamba ci koro no mbolo bi wa lu de be ku sago ga yoro chaman ngoni na marafabu bolo ikado keme ka yoro chaman ngoni mine draman alu kone ka pumala ako sanu yere ku seno gouvernement ko ledu taru ye kado franje fanga manyema fe mami mo nyema la bi afo ikado ka fo colonel Assimi Goita ale kone ledu ta uye o benga sebe ka kla ka laje ko kuma were fombe akula ko kro kun ikado sogal ko kala maiga fe aka koni ko koni mbe ka tata bolo mina onu ngoni mbe ku de seyira ninga babali ko ninda ninga sogal ko kala maiga ninga asegere bari sabula ko ikado abela jele ko tena se ka nimisi wasa soro fa abela jele fe ko tena jena abela jele ye aklina mi no be sugal ko gala maigala benga seben ka bela waleya ko tese ka ke chugushila ni dunya jade mineke draman alu kone ko kam majangoi abi nafo kunungo angoro te chui ako minye sogal ko gala maiga anaka jekulu emisengi olu kunya jira kafo olu koninga la yinita mimbe no mal la waleya ikado kafo kute foi me nga ja dora ta fanga ko dugoi fanga diru ma anu kanyina la yinita ngo ashima koronishi ko ere la yinita inade ko sente chiko kuma pumbe asina abana ubolo de est-ce que sente ko yere sanga kuma sanga buna so sogal ni fait manuel ya taraboyo abana visiblement lui comme son mouvement le M5 ont accepté d'avaler beaucoup de couverts pour accéder au pouvoir. En tout cas, ils ont oublié leur fameuse exigence, notamment la dissolution du Conseil national de transition. À quoi qu'on fait? Il t'a fait bamangala. Ku yina na ukne wale atande fo ka fo awa mi tiere la ni jengera no ruye SNT chili mbola nu jengera no ubusonga do gouvernement nga mi tiere la we moni mi ngala ma ko ngasi awa kado tiere la ko tabe blala yusu go jakuma be kolo do wulu bulu abe kayena kaka maga na ya mala mamina abe soro kaka bule yusu ko bagali ko ni mbombe ka do bamba ci koro yoro ka nyesi sugal ko gala maiga ma ko akko ko benga sebe mi to no blakera samba fla ani tan nuru ko ka laje hakli nyama joli yala yoro do ka nga fale o chugula nga mi yesema mawi hakli nyama joli yala ka laje chugudi ko lu de mu yoro ni famu lisani
lecture intelligent ala ka nya ka dama Yusu ala ka nguna ja ami lajosi ne ambe patriote amba leta atade mi makale do koy akambe mi avocado fami be no gela mi be lati dore yentem avocado nyere la kabiri wati mina ni bandaw ani avocado mugu nolu koni chera ba ni mugu koni chera ni ngoni bo barala ya soro yentem ma goni ngeme ka gera buloda mi yentem yo uye gera bo injo ka jira ka nyere la mate bulu olu ni mami mesiga pma koni ya ye avocado yo wa katle ka fola mi nandora ta ko jaba gele abbe wo jamana dewnde kun Obma anna seme folo yani avocado gouvernement nga sigi o konna na gouvernement ngoni wele bla yentem ka fokuka awa mafla di ko mafla ko luna do gouvernement na abanata yentem ngo ko luka barata gouvernement ngoye luka syndicat avocado luma olute wuli ku ka haga nyini place nyini ngama mi avocado wati mina nunu nyo ma fosa mi avocado gouvernement na kana sigi gouvernement sigile avocado nyerela mi ma dobe no Ousmane Traoré ale avocado yentem ikado abma bado do achegele do mi nyera la nyingali kere Allah ale ko ayra ka foku bet litande di mi avocado anga fanga gouvernement ga la ja chuko beleje lela duka nyini fe o ka kasara fanye o ka tika foke min fana toro min ya ka kalfa toro ako gouvernement avocado min ye sugal ko kala maiga min ye avocado ale mado yala mamunu avocado no le Sénégal nyamoy krengren la Mamadou Kasoge ministre de la justice ale kunye avocado jakulu dobe no critique la mo o luka jakulu doy avocado ko o ma bado ko to tsabana kaboy min ye avocado nyera la e procureur ndo dans la commune 3 district de Bamako mi au pôle économique no tabana kabwe mi uye saniga nyama ware yala no de Ousmane ale avocado ale sénégalisé gale référent kundari restaurant inseng RSP la mi secrétaire général central démocratique des travailleurs du Mali CDTM tiens mi avocado INTM lo ko nya yira ka fo awa mi gouvernement be fami nyina fe avocado mi nyere la avocado yani intle damadama che ku jija avocado mi oluka nyini fe nga kesara fe oluma fe nyini ngoy oluka fe mi be no be no ka oluko koko de lateme ngye mi avocado natural ni jigola mi yentem ko na msijukuta biema barabla onabolo da mi avocado afika nyini fe ndo fana munye fonctionnaire munumbe no fonctionnaire collectivité territoriale o ma munumbe no ku yo lubla ma konondo ko luka bla unola no temena kabwe minye avocado ma munube no agence de développement régional ADR malila a ikado nyerala minye olu franaka bla ujo nola yentem ngone asigle do akaza minye avocado bandao anene mugo tale ko minye oluka doléances be uka minni ani bengera minga obe wa kado oluti droti beleke wa wetle dama min de gouvernement utitimoka avocado nyere la ko minye no maka odagara bura buluda donc wati di sugal ko kala ngabanata aga chogoro sugal ko nulla kata yentem bourse de travail la mais on a dobo chez nous ngala wa foi même je na habara ke dro ka be fo la sika fodro sarige mgo ma fendo fame itika fendo ke me ipmachugo ani ko kechugo apsiki diplomatie nyogo abad sufa abana onga akana yina fana koyi adraman kaba ko yade oda to nye kuma ni fo ngo ikado jakuma be kolo do e wuluda be kan yina kakama do te kinin washili kera do fona feka abana olu kume foron social kuma yi wati dola olu yere wuli ka jo chamange akodala abana o nga bi ikado ni tasa dadiri yere mo o ananzige kilaje sawo
Yusu i ka dɔ Front Populaire contre la vie chère a bɛ i ka dɔ jamana a bɛ gwɛlɛya ko fɔ Yusu min ye nin jɛkuluba in ye sɔgɔmada in na kunna ta i ka dɔ ŋara kɔni da Sogal Kokala Mayiga a jabala la a bɛ primature ko fɔ parce que kɛbaga ko n'i ye anw ka jamana ta k'a lajɛ bi min ye ka dɔ k'a fɔ wari tɛ bolo la bilen Yusu nafɛnw bɛ ka gwɛlɛya min ye ka dɔ k'a fɔ sogo tɛ se ka san bilen jɛgɛ wusu tɛ se ka san bilen fɛn caman bɛ yen da dumunifɛnw olu kɔni sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ o ka yɛlɛ fasorikɛba ko min ye nin jɛkulubaw ye olu y'u sigi k'u miiri k'a fɔ fasodenw tɛna to nin cogo in kɔnɔna koyi n'an m'a lajɛ an ka fɛɛrɛ kɛ an yɛrɛ ye ni k'an ka laɲiniw sabati a ɲɛmɔ dɔwɛrɛ tɛ jamana faamaw fana bɛ se k'a lajɛ cogo min na min ye bibi in na a ka dɔn min ye nasansegi ye fɛn t'a kɔnɔ bilen dufa kɔnɔna foyi fana to o kɔnɔ fasorikɛba ko tiɲɛ don min ye ka dɔn banbaciw ye olu kɔni gɛn bɛ ka yɔrɔ caman minɛ bibi in na camancɛ bolo kɔni fɛ Yusu fasorikɛba ko Mopti mara bibi in na an ka bagan caman tun bɛ bɔ yen ni k'i kunda i ka dɔn kilebiya bolo fɛ fo ka taa se camancɛ bolo kɔni ma Yusu nka an bɛ don min na komi bi min ye ka dɔn kulu marifatigiw ye olu de bɛ k'u sago kɛ nin yɔrɔ in na dɛ sanga ani waati min ye bagantigiw ye u b'u ka misiw daraki u la ni k'u ka misiw fa hali n'a sɔrɔ an kɛrɛfɛ jamanaw fana tun bɛ bɔ an nu ma n'i ka dɔn ka fɔ misi sogo ye ani ka dɔn misi ɲɛnama ye ni ka taa di olu ma i ka dɔn a bɛ feere olu ma olu fana bɛ se k'u ka nasɔngɔni ɲini o la cogo min na Yusu parce que b'a ko an bɛ don min na komi bi ka bagan ta ka bɔ kɔrɔn fɛ ka na i ka dɔn Bamakɔ yan Yusu ko n'i tɛ cɛ gɛlɛnba ye k'a ma nɔgɔn dɛ k'a daminɛ Gawo k'a ta i ka dɔn yɔrɔ caman kɔni fɛ min ye kɛlɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ caman kɔni na min ye ka dɔn banbaciw ye olu de kɔni b'u k'u sago kɛ nin yɔrɔ caman na o fasorikɛba ko kɔni ka gbɛlɛ bi gwɛlɛya de bi ka fara gwɛlɛya kan min ye kulu marifatigiw bɛ camancɛ bolo la olu bɛ ka dadigi kɛ misi maralaw la o misi marala minnu bɛ misiw fara ɲɔgɔn kan n'u k'u sɛnsɛn ka na camancɛ bolo fɛ walasa anw bɛ se ka sogo sɔrɔ cogo min na lafiya kɔnɔna na ni banbaciw bɛ ka dankari olu la dɔɔni dɔɔni a Yusu ko kɔni gɛn bɛ gwɛlɛya bi ni ka sugu kɔnɔna ni ka a gwɛlɛya fasorikɛba ko sugu kɔni gɛlɛyalen don bi min ye ka dɔn busew ye n'o bɛ misi fagalaw ko fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ nin na koyi i ka dɔn misi kɔni tɛ k'a sɔrɔ bilen o de kɛn bɛ ka na ni sogo yɛrɛ kulo kɔni gɛlɛyali ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan o fɛn caman bɛ yen jagoya don olu fana b'a k'a dɔn k'a fɔ a yɛlɛ koyi n'olu ma sɔngɔ kɔni yɛlɛ a k'u laban na bin feere kɔni na k'olu dun tɛ fɛ ka bin fiyewu tiɲɛ don gwɛlɛya bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ misi sogoko la bɛ a ye sɔngɔ yɛrɛ sɔrɔ sɔngɔ min ka gwɛlɛ kosɛbɛ Yusu nka i k'a dɔn nin n'a kɔrɔ bi ɲɔgɔn na olu kɔni y'a jira k'a fɔ sogo bilama Yusu ka taa ka bila 500 la ka taa bila i k'a dɔn 700 kɔni na a b'o la an bɛ waati min i n'a fɔ sisan o fasorikɛba ko dɔ de bɛ ka fara ka cogo min na dɔ bɛ ka fara cogo kelen la o waati kelen Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ tulu ye ale ni k'a dɔn nafɛn dɔw olu fana bɛ ka bali ka yɛlɛ o bɛ ka bali ka yɛlɛ lakanabaliya bɛ sen na a dun jarala k'a fɔ ko bagansogo walima i k'a dɔn k'a fɔ misiw walima min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɛw la o sogo minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ni kana anw ka jamana kɔnɔ k'u bɛ ka fu ɲini olu kana se ka na an ka jamana kɔnɔ walasa k'an kisi ka bɔ banajugu caman tɔɔrɔ kɔni ma an t'olu faga cogo lahalaya kɔni dɔn ɔ buso kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko in min nɔgɔya koyi nka jɛkulu min wulilen filɛ bi n'o ye Front Populaire ye min kɛn bɛ ka kanga ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ sɔngɔ kɔni bɛ ka gwɛlɛya a bɛ ka yɛlɛ cogo min na a bɛ ka yɛlɛ o cogo kelen la i yɛrɛ ka deuxième n'o y'i ka dɔn Maramu Kɔnɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ bi k'u na taa i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre ale dagayɔrɔ la walasa u k'olu kulokan mɛn. Maramu Kɔnɛ a kun bɛ ne fɛ de mais n ye n ban a la de. Ma bɛ na ko pour parler ka regretter quoi. Pour parler ma kɛ yan. Pour parler kɛra Moro de pour parler kɛ Moro Sanogo. Mais a bɛ danga jumɛn na sisan. Ouais bon réconciliation bɛ ka kɛ mais a yɛrɛ de bɛ ka mɔgɔ deli quoi. Voilà pour que a bɛ se ka segin ma cogo. N ko Bamakɔ ta bilama n m'o f'i ye wa hali ni muso bilala ɲɔgɔn na ne y'o fɔ n ko sisan ko nɔgɔyalen don dɛ. A banna. Ni muso sutela ka taa so dɔrɔn a bɛ sin ka cɛ yɛrɛ kɔrɔkɛ wele ten yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la. A banna. A ye taa n fanicinin fɛ yen Jikɔrɔni ale ka ko ka nɔgɔ. A banna. Wa n'a taara Dadabugu ka in fɛ yen ale ka ko ma nɔgɔ dɛ. Yusu ala ka nɔgɔya min ye k'a dɔn k'a fɔ nin Front Populaire contre la vie chère a ma ɲɛma n'o ye Maramu Kɔnɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu ta tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ko maa dɔ bɛ k'a fɔ i n'a fɔ hakilina min bɛ dɔw la k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka ŋara da fɛn wɛrɛ la o tɛ dɛ fasodenw bɛ se ka lafiya sira min na olu bɛ k'a bila o minɛ de kɔnɔ jamanadenw ka se ka lafiya ni ka nasansegi bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ n'a gwɛlɛyara nin cogo in na
maaw ka sɔrɔ ti kelen ye dɔw bɛ dɔw ɲɛ nka ka bɛɛ lajɛlen dama kaɲa ka dɔ sogo ko kɔni na o y'olu kɔni haju ye an bɛ don min na komi bi kow ka bɛrɛ bɛn ni ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen kɔni ma nka fɛn de bɛ ka fara ka fɛn bɛ ka fara a kan fɛn dɔw bɛ ka yɛlɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'a sansegi kɔnɔna bi musolakaw bɛ ka woyi ni woyinbadenw fɔ cɛlakaw kɔni gɛrɛbɛ tɛ olu de bɛ a bɔ k'a di musow ma ni fɛn tɛ ka sɔrɔ ni dɔ bɛ ka fara i k'a dɔn k'a fɔ nasɔngɔ kɔni nka a y'usu n'o bɛ ka fara i k'a dɔn k'a fɔ feerefɛnw fana kan k'a ko bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ o de kama sa o kɔni y'a jira k'a fɔ k'a dɔ fara i k'a dɔn dadumuni-fɛn ninnu da kan k'a tɛ maa si de nafa a bɛ na ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ olu ta ti dɔ wɛrɛ dɛ n'i bɛ fara olu kan fara u kan n'i ma fara u kan k'a fɔ ko kuma wɛrɛ bɛ i ye wa i ka kuma o kelen don o subvention de bɛ wala mɔgɔw lafa o kelen sanu k'u jɔ ni atelier baw organiseli ni fɛn caman cɛ u ka dɔ bɔ nin dɔw la k'o fara nin kan fasodenw ka lafiya a fɔra ko transition na ko depuis Ala y'an da ko transition min ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ k'an m'o ye mais pas paga Lajosi min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la i bɔra ka min fɔ nin ye min ye aw ka dɔ sɔngɔ yɛlɛnin ko la Nouvelle Horizon ale kumanen don ministre des finances ani ministre du développement rural du commerce olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ mɔgɔ ka kɛ to sani ye je sɔgɔmada in n'a ma ja dɛ a ma nɔgɔ dɛ sɔgɔmada sanji a tɛ maa kelen gosi min ye aw ka dɔ dimanche juin kalo tile 2 san 2021 min ye aw ka dɔn ministre de l'économie ani ministre min bɛ yen n'o ye développement rural ani ministre de l'industrie et du commerce ninnu kɔni ye aw ka dɔn lajɛ kɛ lajɛ aw ka dɔn ko baara dɔn tɛ dimanche ye nka a bɛna taa i ka dɔn ninnu kɔni ɲɔgɔn kɛ nin ɲɔgɔn ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la dɔwɛrɛ tɛ a kun tɛ awa dɔwɛrɛ fɛ gɛlɛya min bɛ i n'a fɔ sogoko ani turuko i da bɔra min na sisan min ye aw ka dɔn transition olu kɔni ye aw ka dɔn ministre de l'économie et des finances ale y'a jira aw ka dɔn n'o ye Alfuseni Sanu ye ale y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin wagati a bɛ kamanagan lase jamanadenw ma koyi tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra ko balo ka gɛlɛn tancogo la tulugu i k'a dɔn fɛn minnu ye dadumuni fɛn fɔlɔ ye olu ka gɛlɛya i k'a dɔn k'a kɔni bɛ aw k'a dɔn min ye siran caman ani i k'a dɔn aw min ye dusukasi caman se jamanadenw ma o de kɔnɔna na sa min ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ min b'a to awa nin ko ye a bɛ se ka dan sira la cogo min na dɔ ka bɔ nin fɛn ninnu sɔngɔ la o tɛ ɲɛ cogo si la min ye aw k'a dɔn f'u k'a lajɛ ka fɛɛrɛw de tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ yen ni aw k'a dɔn jamana ɲɛmaw ani k'a dɔn jamanadenw k'a dɔn ka fɛɛrɛw de tigɛ fɛɛrɛ min b'a to awa nin gɛlɛya bɛ se ka taro ka bɔ yen cogo min na fɛn min bɛ yen aw k'a dɔn n'o ye subvention ye subvention tɛ dɔwɛrɛ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la aw bɛ nin bila aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la jamana b'i jɔ n'o ye nka min ye nin ko ye n'o kɛra dɔ bɛ bɔ fɛnw piri la min ye ministre de l'économie et des finances Alfuseni Sanu a bɛ k'a dɔn a ka wuli ka jɔ i k'a dɔn ani ministre min bɛ yen n'o ye ministre de commerce ye ani ministre min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn développement rural ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye aw k'a dɔn kumakanw didi k'a jira k'a fɔ u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ nin tile dama dama in na k'a lajɛ aw k'a dɔn u ni sɔrɔ bosonbaw ani maa minnu bɛ n'olu jɔ bɛ ni nin ko ye ani k'a dɔn bagantigiw ani aw k'a dɔn a busew i k'a dɔn u n'a lajɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛɛ ni gɛlɛya kɔnɔ walasa aw k'a dɔn nin sogoko min bɛ yen dɔ bɛ se ka bɔ a gɛlɛya la fɛn min ye aw k'a dɔn tulu jɛgɛ fo ka taa se aw k'a dɔn dadumuni fɛn fɔlɔfɔlɔw ma min ye aw k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye nin ministre saba ninnu a bɛ k'a dɔn k'u ma sigi fiyewu u bɛ wuli ka jɔ la sanga ani waati ka baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to dɔ bɛ se ka bɔ nin sɔngɔ la ɲɛ don jamanadenw n'u kɔmana guwanna jagoya a fɔli ye koyi jagoya a k'a dɔn maa ka wuli ka bɔlɔnja minɛ nka min ye fɛɛrɛ de ka kɛ sa walasa a k'a dɔn jamanadenw ka haminanko ye min ye ani fɛn min bɛ yen n'a kɛ bɛ ka jamanadenw kamana guwan ka fɛɛrɛ ɲini o la joona k'o de ɲɔgɔnna tɛ an bɛɛ lajɛlen ye jamanaden koyi n'a gɛlɛyara a ti gɛlɛya e kelen ye a ti gɛlɛya ne kelen ye i ye ministre ye wo i ye député ye wo a bɛ gɛlɛya an bɛɛ lajɛlen de ye anw yɛrɛ bɛ Ala fo ministre de l'économie et des finances a y'o jira k'a fɔ ko siri-sirilen don ɲɔgɔn na n'a gɛlɛyara jamana fan dɔ fɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn
Lajos mi aw ka dɔ ɲɛrɛ la lakana baliya n'o fɛɛrɛ sɔrɔlo la Lajos aw ka dɔ kɔrɔ marabolo ni camancɛ marabolo ani banajugu min bɛ u ka taa ka bɔ an kunna ani turuto sɔngɔ o lajigin an bɛ fɛɛrɛ caman sɔrɔ aw ka dɔ min ye sogoko ye. Ouais, mais avec dépend olu fana ka volonté la. A volonté politique parce que fɛn bɛ yɔrɔ min na bi i kelen ni pe kungo tɛ. A banna. Jamana ko ka boni ka du ye. A ka boni diɲɛ fɛn a ka boni a bɛɛ ye. Fo ka Mali de bila sanfɛ. Fo ka Mali de bila sanfɛ. Il est temps fo bɛɛ k'o jateminɛ. A banna. I ɲɛ bɛ caman bɛ yen après n'u bɔra ministériel la o tɛ se ka continuer n'u ka vie dɔ in ye parce que a ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn parce que i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ dugumamɔgɔ bɛ baara min na. Misali ta dɔrɔn i yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ ye mais e ka misali ta mɔgɔ min bɛ dugumamɔgɔ min bɛ bi a bɛ min na i ko jateminɛ. I bɛ sɔrɔ k'a faamu k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen. Youssou i ka dɔn indicateur zéro niveau ale kuma bɛɛ lɔkɔliso dɔw bɛ bi bi in na olu kɛɲɛ bɛ k'u ka lɔkɔli mɛtiriw sara i ka dɔn a gɛlɛya kɔni bɛ bi an ka taa i ka dɔn kasilakaw fɛ yen dɛ n'an taara kasila bi école privée Segu Sisɔgɔ n'a bɛ i ka dɔn k'a fɔ kasila bi bi in na lɔkɔli karamɔgɔ Youssou ko nin y'a kalo 3 ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka sarati ka sɔrɔ olu fana bɛ baara bila o baara bila la Youssou parce que b'a ko min ye i ka dɔn ni lɔkɔliso 3 ye i k'a dɔn lycée 2 bɔɲɔgɔnko a bɛɛ privé ale ni professionnel 1 bɔɲɔgɔnko a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko Segu Sisɔgɔ n'a bɛ kasila a bɛ Banginda mara ko fɔ Kati marabolo kɔnɔna na Youssou Segu sira kɔni na parce que b'a ko min ye lɔkɔli karamɔgɔw ye olu bɛ wele ni wayibaden la kuma bɛɛ lajɛlen la dɔ wɛrɛ tɛ kabini kala taara fo sisan olu kɔni bɛ u ka tɔrɔmɔni nɔfɛ min ye ka dɔn kalo 3 bɔɲɔgɔnko o sara kɔni gulolen don parce que b'a ko u ye k'a dɔn k'a fɔ layidu caman fɔra u ye o layidu si o ma se ka bɔ a sira kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ mars kalo la ka taa avril la fo mai olu kalo 3 filɛ nin ye u ka saraw ti ka sɔrɔ fiyewu u sanga ani waati n'u wulila ka se lɔkɔlicisotigi kɔni ma n'u bɛ école privée Segu Sisɔgɔ ko fɔ a bɛ o kulɔrɔ kuma dumanni kɔni fɛ u ye a ma ɲa min kɔ u ye babali kɔni fɔ u da la ni ka tila k'a waleya k'a fɔ ni anw ka wari ma di i k'a dɔn k'a fɔ an na baarabila kɔni sigi sen ka Youssou parce que b'a ko kalo 3 bɔɲɔgɔnko n'i y'a wari fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa $1,000,000 n'a kunkan fɛla koyi parce que b'a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ni lɔkɔlimɛtiriw kɔni ye u ye da bɛɛ lajɛlen kɔni gosi u wulila ka se administration ma i k'a dɔn kɔ tɛ se ka mɔ nin ka ɲi kɔni nka min ye anw ye denbayatigiw den ye an bɛ luwansew fana de la Youssou k'a fɔ k'an bɛ i k'a dɔn k'a fɔ baara kɔni na nka baara i k'a dɔn a kalasira ye fɛn min ye a taasira ye fɛn min ye an kɛn bɛ k'an wasa don o bɛɛ lajɛlen la nka min ye anw ka tɔrɔmɔɲɔni ye o tɛ ka se ka sɔrɔ n'a tora nin cogo in na an na i k'a dɔn an bolo bɔ ca la pewu k'an sigi k'a lajɛ aw ka laɲini ye fɛn min ye a ka se k'an ka laɲiniw sabati a ɲɛmɔ kalo 3 bɔɲɔgɔnko o bɛ makɔnɔni la Youssou wari ci k'a sara u ye a ma ɲa min kɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye promoteur ye a y'a jira k'a fɔ ko alamisa don kalo tile 17 juin kalo san 2021 ni Ala ma basi kɛ fiyewu k'a na u ka wariw kɔni sara dɛ o ɲɛkɔrɔla la Segu Sisɔgɔ a wulila ka se u ma ko n bɛ yafa deli aw fɛ koyi i k'a dɔn k'o bɛɛ lajɛlen ma se ka sen sɔrɔ nin waati in na u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ min bɛ tali kɛ ninnu walasa u ka se ka kulokɔrɔ dumanw fɛ u ye olu y'a jira k'a fɔ ni kalo 3 wari tɛ olu ti pa i nɔfɛ bilen u ka i ka dɔn lɔkɔli karamɔgɔ dɔ bɛ yen o y'u ka kumasɛntigi ye Umaru Jara Umaru kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan olu kɔni kɛ mɛ k'u jeniyɔrɔ kɔni fɛ u kan ka min kɛ n'o ye ka kalan kɔni kɛ lɔkɔlidenw kun nka wari sarali n'o bɛ olu ka kalo sara ko fɔ o fana bɛ i ka dɔn lɔkɔli promoteur ka baara la dɛ Youssou o de kama bibi in na i ka dɔn lɔkɔlidenw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ n'a man cogo dɔn anw ka siniɲɛsigi laban don galama la koyi bari sabula caman bɛ olu bɛ kimɛli b'o kɔnɔ n'u bɛ classe d'examen ko fɔ nin waati in na baarabila kɔni bɛ sin na wɛrɛ tɛ promoteur de dɛsɛlen don bon ne tɛ se ka nin faamu il faut c'est-à-dire faut kalandenw de ka wari sara e bɛ ekɔliso caman dɔn Youssou n bɛ kuma min fɔ jamana in kɔnɔ n'an ma taabolo kɔrɔ dɔw bila fɛn fɛn bɛ yen n'i tɛ se ka mɛtiriw kɔrɔ a y'u ka ekɔliso datugu mais état man ka école privée cari ta non k'a kɛ i n'a fɔ maratigi hali dɔw kɛ mɛ k'u ka so kɛrɛnin kɛ ekɔlisonin ye ça c'est de n'importe quoi dans un pays. Et tu sais qu'il y a un maître sara. École man école est fin vanga di ma école so dailo. Autorisation manga di ma chugosila. Ana madarsa bala école so bala. Abe kala yoro nunu. Be ni tara yoro do soro bi. Sari yoro tem wakanga waldo mbla rom na ko kala. Moi c'est qu'il y a maître sara.
ni jamana kalifala e na se ka ko kɛ e na mana ko no kan ka sabali ko bɛɛ dɔn ko bɛɛ dɔn tɛ dɛ adamaden hakɛ fana mai a école-maître lajɛ a caman be promoteur be ni kalo sara ni ma wari di u bi den gɛn ka bɔ classe kɔnɔ mais école-maître tɛ a t'u ka wari di ko mun kɛra anciens be fɛn de fana kɔnɔ koyi ngu bɛ luwanse la u bɛ luwanse la u b'u ka denbaya balo u b'u ka denbaya dɔrɔn tɛ dɛ u b'u luwanse la balo fura bɛ fɛn bɛɛ ni le 5 tɛmɛna sotigi bɛ se ka kalo 1 kɔnɔ kalo 2 kalo 3 ala k'an kunna ja Yusu fasirikɛ ba ko nin ko kɔni gwɛlɛya mɛ bi min ye ka dɔ k'a fɔ école privée min filɛ nin kasi la n'a tɔgɔ ko Segu Sisɔgɔ ni ka dɔ lycée 2 bɔɲɔgɔnko ale ni professionnel 1 ninnu de kɛn bɛ ka tɔɲɔli fasugu bɛɛ lajɛlen ta k'u ka maîtres kɔni sɛgɛrɛ i ka dɔ lɔgɔli karamɔgɔ bɛ kulo la fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ko min ye ka dɔ a ma ɲɛ min kɔ a ye miliyɔn 1 kɔni di k'u ka i ka dɔ u ka sara bɔ o la fɔlɔ u ka dɔ bɔ a la k'u ka dɔ b'a la fɔlɔ yanni i ka dɔ kalo tile 5 kɔni cɛ juillet kalo san 2021 yanni o cɛ u ye wulikajɔ kɔni kɛ Kati Academy a ko bɔra kalama dɛ u ye da bɛɛ lajɛlen gosi k'a lajɛ k'a fɔ bibi in na i ka dɔn Segu Sisɔgɔ dɔwɛrɛ t'a bolo tɔɲɔli kɔni kɔ a bɛ k'a ka lɔgɔli karamɔgɔ tɔɲɔ cogo min na a bɛ k'u tɔɲɔ o cogo kelen la ko ala an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan u tɔgɔ sɛbɛnlen tɛ AMO la kuma tɛ INPS ma Yusu ɔ fasirikɛ ba ko min ye ka dɔn Yakuba i k'a dɔn k'a fɔ YC ale kɔni ko k'u wulila ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaa kɔni ma ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a ka se ka fɛn f'u ye u bɛ se ka fɛn min faamu kibaruya kunda k'u ma se k'a sɔrɔ ne nin kɛra a n'a dɔn ko bɛ sigi an bɛ DA ye ɲɛmaa wele Mohamed Ibrahim Ag Mohamed Kati aw k'a lajɛ dɛ Kati Academy u kan ka c'est à dire fɔlɔ la fɛn min tun bɛ kɛ o si tɛ kɛ sisan inspection mun n'olu yɛlɛmana ka kɛ fɛnw ye bibi in na Yusu n'a fɔra ko inspecteur bɛ na kalankɛyɔrɔ la an mun yɛrɛ an ɔkɔlidenw bɛɛ bɛ labɛn a bɛ lɔgɔso fura ka jɛ ka toilette fura ka ɲa Yusu ka c'est à dire n'a fɔra olu fana kun ye u damana fama de f'u kana sɔrɔ ɔkɔliso bɛ état ɲuman na fɛn bɛɛ ka fisa mais bibi in na école privée ko in dɛ f'u k'a lajɛ wala hali ka se ka a cahier de charge a dɔ tɛ nin ye yɔrɔjanbugu la yan o fana kɛɲɛnen bɛ ka kɔɲɔmariko ya jumɛn o fana kɛɲɛnen bɛ k'a ka fɛnw fana sara kalo joli mais mɔgɔ man ka nin kɛ o ale misali ta yɛrɛ ma dutigiw de don ala k'an kunna ja an taa sugu la wa lajɔ sa an ka taa sugu la an bɛ taa aw ka pharmacie la fɔlɔ dɛ Mayiga an bɛ taa pharmacie la Maram fɛ yen pharmacie n'an bɔra Maram fɛ yen an bɛ bɔ Maram fɛ ka taa commerce la Abdoulaye fɛ yen Café Niger an bɛ tɛmɛ ka taa se Maison du Paiement ani Mira Market an bɛ foli d'u bɛɛ ma an bɛ foli d'u bɛɛ lajɛlen ma an ka taa an bɛ kanubaw fɔ k'u waleɲuman dɔn min bɛ tali kɛ an ka musokɔrɔba ɲuman na a sigin bɛ télé kɔrɔ nin waati in na zɛrini na i k'a dɔn Kaɲa Aja Sanogo an b'a fɔ ni ka a waleɲuman dɔn a n'a mɔdenw i k'a dɔn an b'u fɔ ka wulikajɔ la sanga ani waati k'u hakili to i k'a dɔn ka fɔ musokɔrɔba la dɛ Tarawele an bɔra sugu la dɛ n'an bɔra sugu la lajɔ si aw k'a dɔn min ye ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta dɔwɛrɛ tɛ Isa Kawujim ACRT o i k'a dɔn min ye ACRT parti faso ka wele min ye aw k'a dɔn kɔni o bangena min ye tiɲɛ yɛrɛ la Isa Kawujim Abdurahmane Diko ka fɔ la min ye colonel Asimu Goita walasa ka dɛmɛ naso ma k'a lase transition ma min ye Isa Kawujim ye ale kɔni wulikajɔ kɛ min ye aw jɛkulu dɔ sigilen bɛ yen n'o ye ACRT ACRT min ye ka yɛlɛma ka kɛ parti ye min ye o bolo dalen don min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Isa Kawujim ka fɔ la a ko waati min na n'ale ye wulikajɔ kɛ min ye Asimu Goita min ye a bɛ se ka kɛ aw k'a dɔn ɲɛmaa ye cogo min na nka min ye ala nana latigɛ min ye transition o taara ka d'a ma min ye a ko latigɛ olu kɔni bɛ min ɲini aw k'a dɔn min ye kalafili min n'o bɛna kɛ n'o kalafili o ka kɛ jɛya la o kala kɛ jɛlenya la kalafili a ka kɛ maa si kana aw k'a dɔn jigin maa si la n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko awa tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ min fɔ sa ni i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa a b'a ɲini min ye maa minnu bɛ yen minnu n'olu ye Musa Tarawele ka fanga kɛ Alpha Umaru Konare ka taa se Amadu Tumani Ture ma i bɛ ka Amadu Aya Sanogo maa minnu ye olu bɛɛ lajɛlen ka fanga kɛ i ka dɔn ale kɔni b'a fɛ min ye olu maa bɛɛ lajɛlen ka sama ka bɔ awa ka dɔn min ye jamana a ɲɛmaa si kana di olu ma min ye faso ka wele
wele n'o ye ACRT faso ka wele parti min n'a sigira isa ka jɛmu kɔni ka fɔ la min ye aw ka dɔn olu kɔni b'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ni jɛkulu u bɛ fara ɲɔgɔn kan min ye aw ka dɔn assemblée constituante o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'o y'u ka jɛrɛ ye min ye a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ don n'a nataw la olu kɔni bɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se k'u ka récépissé sɔrɔ cogo min na ministère de l'administration territoriale et des collectivités locales o tuma aw ka dɔn nin ye parti kura sigilen faso ka wele min ye Isa Kawoji ACRT min ye faso ka wele a kɔni sigira parti in k'a bɛɛ Asimi ka bila la i ka dɔn n'a bɛ fɛ k'i kan bɔ sanga ani waati k'a bɛ se ka yɛlɛ sira kɛ parti in kɔnɔ parti in ye ko ni yɛlɛ n'a tun bɛ Ala la ne tun na yɛlɛ n b'o f'i ye n'i bolo kɔni bɛ minɛ da la waati o waati i b'i ngolobata de ko maanifin k'i ngolobata ko sabula maa ti ta kuma dɔn Youssou i ka dɔn indicateur du renouveau ale kuma na an ka taa i ka dɔn kɛnɛya minisiriso la dɛ min ye minisiri kura madame Jaminatou Sangare a ka wulila i ka dɔn ka fɔ ka se a baara ɲɔgɔn ma dɔwɛrɛ tɛ an ka i ka dɔn ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn dɔn i ka dɔn ka fɔ bonya ni karama kɔnɔ Ala ye baara ɲɔgɔnya min kalifa ani ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen k'i dan dɔ baara kɔni na an ka baara kɛ faso de ye kalifala anw na an ka se ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna na fasodenw haju ka se k'o ɲɛnabɔ a y'i sɔnni sigi o kan nka k'a tɛ taa ɲɔgɔn dɛmɛ kɔ a tɛ taa danaya kɔ laɲini ka sabati k'a bɛɛ i ka dɔn a n'a jɛw bolo n'o bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ a baara ɲɔgɔnw bolo Youssou u ye ɲɔgɔn ye kɔni sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ani i ka dɔn k'a fɔ a ka cabinet personnel bɛɛ lajɛlen min ye secrétaire général min fana bɛ a ka département na a n'o bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ u ye ɲɔgɔn ye ale Jɔpu ale ye kuma ta i ka dɔn kɛnɛya minisiriso tɔgɔ la ni ka foli ni ta ni ta ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ madame Jaminatou Sangare mɔ k'a félicitation k'u b'a fɔ ni ka wale ɲuman dɔ danaya min dara a kan a ka se ka danaya minɛn kɔni fa k'u tigɛ kɔni min ɲɔgɔn bolo sa olu kɛn bɛ i ka dɔn k'u bila a ka bila la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la dɛmɛ ni dɛmɛ sira la walasa i ka dɔn laɲini ni kalifa min dira a mɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na a bolo parce que kɛbaa ko minisiri yɛrɛ ale ye kuma ta madame Jaminatou Sangare a y'a jira k'a fɔ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya kɔnɔ danaya kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a y'i sɔnni sigi o kan o fasirikɛbaa kɔni y'a jira k'a fɔ nin waati gbɛlɛn in kɔni kɔnɔna na min ye minisiri ye a y'a jira k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ani ladiriya o de bɛ kɛ sababu ye ni nka i ka dɔn jamana yiriwa an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan o ma ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ gɛlɛya min bɛ yen i ka dɔn an ka se ka fɛɛrɛ k'a la joona joona i n'a fɔ furancɛ fanga maa ɲɛma hakilina ye min ye an n'a ka premier ministre n'o ye fasoden bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya bonya ani karama kɔnɔna na nka taabolo kɔrɔ min bɛ yen an k'olu bila kɛrɛfɛ an bɛna baara kɛ ni taabolo kura ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na kɛnɛya sira kan walasa u ka kɛnɛya bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati jamana kura ka jɔ bonya ni karama kɔnɔna na a ko an ka kuma ani ɲɔgɔn cɛ o nafa ka bon kosɛbɛ ale bolo o b'a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ bi i ka dɔn kɛnɛya ta sira kan ko maa kelen tɛ se ko bɛɛ lajɛlen de bɛ fanga kɛ kelen walasa i k'a dɔn k'a fɔ ka gɛlɛya in wuli o b'a jira k'a fɔ bibi in na ale kɛn bɛ k'i sɔnni sigi fɛn min kan o ye kibaruya bɛ se ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na ni ka ɲɔgɔn na faamu ani bana min bɛ yen n'o ye covid-19 ye o bɛ se k'o kɛlɛ cogo min na bonya ni karama kɔnɔna na madame Jaminatou Sangare minisiri dɔw bɛ yen ala ye minisiriso kalifa la min n'o ɲɛsin bɛ ka dɔn kɛnɛya ko mɔ ale ni adamadenya ɲuman sabatili ma anw ka jamana kɔnɔna na ko baara min kalifala la ko ala k'a kɛ kunkɔrɔta ye a bolo ani cakɛda bɛɛ lajɛlen u y'u kalifa ɲɔgɔn na ko ala ti kalifa tiɲɛ fiyewu o b'a jira k'a fɔ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma laadiriya kɔnɔna na ani ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ ani faso kanu a jamu tɛnɛ indicateur du renouveau ministère de la santé an ka keji fo an bɛ keji fo dɛ Marakacɛ Daw Marakacɛ an b'a fɔ k'a waleɲumandɔn cɛ gɛlɛya don a ka wuli ka jɔ ka bɔ maa kalalen min bɛ Somaso ale de y'o ye a banna Somaso président Somaso bɛɛ maa kalalen min bɛ Somaso président ayi dɛ ne den don awɔ ne de ko ten n ko maa ne Lajɔsi de y'a fɔ n ko Élysée ninnu bɛ wuli hali ni Élysée bɛ bɔ yen ne de y'a fɔ cɛ Somaso bilama e ko cogo Marakɛ kalikan don ko fɔ avion ka jigin hali avion ka jigin Somaso e ko cogo association pour le développement de Somaso o kɛlen ni u ka festival dugu organisé len ka tɛmɛ Mali dugu bɛɛ kan non kana o jamiyangaw la non an bɛ bila an kɛlɛkɛyɔrɔ la
lajosi mais Elise be am Elise daw fo ka wala nyumondo ndi do sa nga miao nde do de Elise nde ka sugo fo ka duguje alete gardu ga nyama wala kumbe gardabula lajosi abi sebenda namba tawti dore mi nouvelle horizon nouvelle horizon nendo jengalo tlem ngani kele sa ba flani ngani kele 11h du mat 1h wati sebeni ngoro awakado nezo jigi ba fla zo jigi ba fla awakado mi sebeni ngoro kaw zonkwalu ko de ni ma fla no mine sebeni ngoro kaw gale ngumine mi awakado nyere la nunu ngoni ngambe ka wulika joke mi awakado ka feres ko bela jele ke ku be boutique do be awakado ku be do kono ay sabari ko su doyi yereke minye sadingela ye boutique kono awakado doyin kumbe o kono kumbe ka feres ko bela jele ke ikado nyere la minye awakado ka suyeninta minye awakado kan yoro ko folo zegere wati mina awakado boutique tiki o somenula boutique tiki ko ni yombene awakado bolo boro kono koy mi gote amne kanekse jeka o mingera sa minye nyere la boutique tiki awakado yombene wati mina ni mako de addo ka fo so do minena o kale jaman nana jaman nale gado ko kufuga zonchi kufa o mingera sa do de direction générale de la police yo lu wele o lu fana 9e arrondissement wele ko ni yoro yi ani kado jamana nyama ko ka yoro manja ibirim bogar keita ni 9e arrondissement moye o lu bolla kata jona ay kado nyerala o sira o sek malagoi note ko meri zonjigi ba fla nunu o mbo ti foku fa o mege lajosi o mingera sa be ka fo awa wati mina o kera oluyo mene nga bebo mingalama min baraker fla nunu ni zonjigi ba fla nunu ako ma dok me ko ye protection civile mai ni fomani de alle ta fe ka to do protection civile anga to ma non ni formandis ni na manye ka fa be gafa non mo juku be barak Europe non ça c'est pas mo juku be bara Europe mais il faut trier souvent non ma ti do non petit don chugo yusu ame fen jama me kuma kelen fi enquête de moralité ko ten e ta soro do be u ka sueli finitigu ka ko e segre ko di ta soro do be depuis entraînement ka ro be mo ka téléphone fi mais à l'interne on va gérer ma do de be ta ka mo bolo da il est temps parce que finitigiya est fin do la dira de do dana do be daika do ibe to minene kono finitigiya fin do be yere ko do be imanga yora maintenant mo ba ko ambe mo kele mais c'est vrai mais tanga do bolu kan chugo do la quoi lajosi mi awkado nyere la ukone nu fla bela jele bina kata nuye nga mi nyere la abe ma kamara gwa mi anga finitige sango tani yoro ko vole o ma ka yala o kera ma chaman dabali ba abe ma dabali ba ala ka nguna ja fangan chugo do mi alfa galo ne ale ka fasiriye anya bo sebe ngono sebe no walo ko nouvelle horizon caméra ko clé na bibina ne reta do ma bi caméra de surveillance o ko clé la bibina bitu yera makata mo ka fashion i mana mine burana ka biye isomo biye ka fusani mi ka fusani yo bela jere de biye bi da bela bi be bo tele la de i fa bebeye isomo bi malo be kuma suli soro efe mi mai ta dabla wa abana o amani ni jamana fama fana fe ka barako nyana bo jona sifin jama be olu ye karo tege usuye choro do me gana dugu ya fa fe ko fasai ale ko kale te sueni gede nga kale be bla ko jugu de lado yusu ka do wati ko ni sira minye entreprise Aruna Traoré ale ka lasili do ko ka da Bamako ana lamini belajile kluka krengere yana mamu be nolu be faka bara nyini o kolu kon mi ka mahuta wala sa o ka du daninda ninga tige ko ni fere kalola o be wata ani fladimo ika kle bara ni wuli ka jo bake ninga tige chama ngon veri o bi ke sababu ye kle kono o be keme fla ko ni ndimo mamba do ka fo ni bara mu unafa o ku ka wuli ka se u yere ka biro la o fle ni nye APJ o krefe bujiba au niveau la tetui wala sa ka kibara jonyon soro ala 76 64 52 26 walma 76 10 84 79 walma 79 31 94 02
famal ko nyuma o be entreprise Traoré ale ka laselinga yusuni e bara ko isare awoni bara ko do dani dadi ka to ga tige fere abana kalo kono watan flabiye o kile kono ni wuli ka jo bake o fana una keme fla dimo o yika ka do musala o yika ta ka segi o de ngai ka ke labria kono de lajos ambe yeguwa jabati amafu ambaraka nyogo to jama bulubi mi émission ladilika ni ala sona ma 15h 16h yeguwa jabati abike ka wajuru ke maukun no bore avocado mi mamdu konda amba foka wali mando lajos yanga tantiawa jarafu anga foli lase avocado nyamoy turema nyugutu damba amba foka wali mando kati malbugu ka foli lase seba kamarama alubiyagi foka tase debi Traoré ma madam kamara num bela jele be diboli foli amma la se bachine keta jangne keta aluja actrosi aluja ka foka wali mando sanga ani wati aywa tanti jaba amma foni wati na zone industrielle la bananga bugu la madam Sall amma foka wali mando alusal ale be ka do douane kita ame foli de fode ikado konema douane manyana victorien da koko ambe num bela jele foku wali mando sigida yele Mohamed Sako of Sako Holding chef de bureau awa mafu kati douane Sako Holding ame Sako Holding for Mohamed Sako amale fana nyere ndwa ka do ngawi uro sarare chogodi muro ga gardien ale no mavo go muro to mangunu bido na muro sanugola kamne ale tlonga gardien anywa na madwala ni muro ku jora gardien ala awo muro sanugo kele awo ani mga jo desale ma 20 bi abe ballon ci sanfɛ moro ngamne mena fili duguma he atsega me ni mo somno la dugo ba fili dugo ati bi ne gon danso gon ati bi maire Yusu ambe sigida yele manyema fo Abdou Kulibali amba fo ni wati na asai konnana ka foldi Yusuf Aidara ma ikado masiki ka Yusu amba fo ninga awale nyumando ka folni taninta ka nyesi tonton Seydou Kulibali ma elvitasila ko ka foli belebele ba fiye ambe seba fo katani Fatim fo ni wati na ka bayeni fo nunu bela yele mbe ikado yoro jambula ambu fo ku wale nyumando nambora amita ikado bananga bugula samasa boutique la minye bakane ana baranyo bela jeli ambu fo ningu wale nyumando ukatibina njanu ka wuli ka jola ni wati na sanga uta ka do selinye korala nanyo lu fo mamina nya fo ngomi ye ka do kalokle nani ambita ka do segu ka fe minye andafaleba e ka do ambita konyola de konyodo abo lajosi Mohamed Aidara entreprise emana anga fo président PDG aflane kanyesh aflane mafaka izina amba fo sanga ani wati le patron nanya le fo ame fo la se avocado tinyera la Mohamed Ibrahim Ag Mohamed dia kati anga fuka wali mando ka foli aneta niko lase azumana satauma nayo fo ame foli lase avocado Mohamed Elmedi Ag Ijaz amba fuka wali mando sebe eka enaka Idrissa Traoré nuba wole ko dri amba fuka wali mando argent chef do ka ena ka foli aneta niko lase Mami be no ye avocado Jacques Kone amba foka wale mando kati missiona ka foli aneta niko lase sanga ani wati Mohamed Tony amba fo avocado énergie di Malila nyere dedu ambe Abdoulaye Bagayogo fo ninga wale mando chemola ka ambassadeur amba fo ninga wale mando ale la sigide ya ambe fo di kado MC Mapauma Amadou ikado ka fo sisogo ka ikado fo di ni watina ambassadeur ma na forum sona na sisi ambu fo ningo wale mando mamtu Sumaoro ale be voix de jeune ambe afo Kenya ba meri ambe fo di amuni watina Musa Kamara fo bora Laurent Kulibali yoro amba fo ninga awal Pede Murwo Suntura ale be oze forela Kenyeba amba foka wali mano sanga ani wati sina fo ma ale secrétaire général afoko laji sa no ngire ka doga fo parando amba foka wali mano Moizi ale be ni wati na kulukoro abe oze forela ame Moizi fo ninga awali mano ka baranyo ambela jele fo kanumba ulame bo mali kono ale ni mali koka Fatmata Tene Sempara mimbe talike adepe maliba onyama danga du amba foninga awali mono ka folini tamlenta kanyesi bela jeremo Fama gandamele amba fo tribunal de commerce la nyere mflan nyogono nani fama gambole abolendo ambole beba fo vous êtes sortis ensemble mais nga fendo babulo metamino
ayi o ti fɔ maa ye dɛ n kɔrɔkɛ don cogo di a ye n ka fɛn dɔ b'a bolo Diliga cɛ dun Yakuba Tarawele Yakuba Tarawele basi t'a la kɔni mun jalo i bɛ n ka foli fa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn i ka dɔn radio yɛrɛ ko a ka san 26 Yusu a ɲɛnajɛ kɔni kɛra o an bɛ bɛnkɛ i ka dɔn Janginɛ fo ni ka a waleɲuman dɔn a bɛ se ko la koyi an bɛ Janginɛ fo i ka dɔn ka dunan bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn taara an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Karimbote numéro 2 Bɛnɔgɔ Sidibe an ma ɲinɛ i ka dɔn Usumani Barikɔ ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin Kulubimɔ ni waati in na Ɲamakɔrɔ kuranin na ka tele kɔnɔna na lamɛnbaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan aw kɔni gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye bi o kɛra nin ye an b'aw fo aw ka timinandiya la ni Ala ma basi kɛ su in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 20h waati k'an bɛn waati wɛrɛ